Mali Salamatonga Faranyonga Jakuluba au Conseil islamique du Mali Manyama. Mali Salamatena Nyamoga Faranyonga Jakuluba, groupement de leaders spirituels musulmans du Mali Manyama. Siramaya de l'auto Ansaru Yedoyoro, Assayed, Sherif, Osman, Madani, Zamzameyo, Ika Bunya Kono, Ika Lahorma Kono, Amafeka Bara Indamine. Bara Huluda Metukumina Ufle. Ajarala kafo iye tama minge kanyeshi kuruwari jamana mwaje kerengere nyena ni silamaya demeto ansaru lulumbe federation di beke kono bwaje uye takabana sojo itola me Musa Katarijo silamaya million yemena section de bama ko silamaya demeto ansari ni ngere nzigi ka bismillah ko yuma takanyeshi imo ka bokono wari jamana kono bara buluda metukumina ufle section de Bamako anyema pa ni uye Abdoulaye Maigaye alega bismillah lika bara bida menenu uye no temena kaboye silamaya demeto ansar nyema ya sopa federation ansar international fadi ukeme ka disukuru labe nazaraka chenye na mimi na lase nazaraka chenye perena Seydou Traoré fe no temena kaboye kuma bede shakana jawaramo ni aleye Mali Salamatonga Faranyonga Jakuluba au Conseil islamique du Mali Tondenye Mali Dina Nyamoga Faranyonga Jakuluba groupement de leaders spirituels musulmans du Mali Tondendo apena kumbe tama invenena alebila kuma délégation fene tola no boray ami soraga kuma de Islamaya de meto ansar nyama ba makuno wari ni Islamaya de meto ansar nyama ya suba fédération ansar dine international fadi nyama ba fene do adama sago ele haj alebila selike abi soraga kunje ni maminga laseliye oye ambala ka utola Aisha Sangare akemeka wasadu Maimuna Makalula ubikuma ambala ka ubela jele tola ami soraga kuma sege Mali Salamatonga Faranyonga Jakuluba au Conseil islamique du Mali Nyama Mali Salamadina Nyamoga Faranyonga Jakuluba groupement de leaders spirituels musulmans du Mali Manyama Siramaya Demeto Ansaru Nyadoyoro Assayed Sherif Osman Madani Aizanane bara buluda mekele amanyene section de Bamako nyema bafe Abdoulaye Maiga Silamaya Demeto Ansar Bamako na lamini akada burunye bismillah likado Abdoulaye Maiga bismillah Aywa assalamu alaikum anu soka di vla ina foka damateme
an bɛ an ka kɛnɛ sɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen fo ani wula ala k'aw sara ala ka hɛrɛ k'an n'a ye n'an bɔra yen an bɛ an karamɔgɔ fo a n'a ka délégation Bamakɔ tɔgɔ la k'a bisimila an bɛ tila k'a bisimila Mali bɛɛ tɔgɔ la an karamɔgɔ k'i bisimila Côte d'Ivoire tɔgɔ la ko k'i bisimila k'u m'i ɲɔgɔnna ye u ma dan sɔrɔ i la k'i ni ce n'an bɔra yen an bɛ segin tuguni Mali bɛɛ tɔgɔ la ka jirila k'a fɔ an karamɔgɔ le Mali est fier de vous, la Côte d'Ivoire est fière de vous, l'Afrique entière est fière de vous. Bravo karamɔgɔ, bravo karamɔgɔ. Vive Chérif Ousmane Madani Haïdara. Wassalamu alaikum. Merci Abdoulaye Maïga, section de Bamako président. Aïwa, silama dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmaya so kɔnɔ so in yɛrɛ jɔra musaka min na ni ala sɔnna ma k'u bɛna na a jate jɔnjɔ lase kɛnɛ ka sɔɔni ni u ye jatew bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o la an bɛ yafa ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a ɲini maa min bɛ o kana kumasa o ye Seydou Traoré ye Seydou Traoré silamɛya dɛmɛtɔ Ansar Fadi o ye discours min labɛn Seydou Traoré bɛna na o kala nazaraka cɛɲi na Seydou Traoré voilà bismillah. Bonsoir tout le monde. Éminence Cheikh Ousmane Chérif Madani Haïdara, distingués dignitaires religieux et coutumiers, honorables invités, mesdames et messieurs, au nom de la Fédération Ansardine Internationale et des 38 pays qui la composent, il nous échoit le devoir de souhaiter la bienvenue au président du Haut Conseil islamique du Mali et aux autres personnalités qui l'ont accompagné dans son voyage. Nous vous souhaitons la bienvenue sur votre terre natale avec un immense plaisir, réjoui et heureux à la fois. Les mots nous manquent pour exprimer l'honneur et la joie de vous compter enfin ici parmi nous. Nous vous accueillons aussi avec émotion parce que nous réalisons parfaitement que nous franchissons une étape capitale de l'histoire de notre fédération. En effet, éminent Chérif Ousmane Madani Haïdara, pour votre cause, plus de 100 000 pèlerins se mobilisent chaque année à travers le monde pour fêter au Mali le Mawlud en votre compagnie. Des dizaines de milliers de personnes se sont massées pour vous réserver un accueil chaleureux il y a moins d'un mois au Burkina Faso, lorsque vous avez bien voulu accepter la demande des plus hautes autorités burkinabées dans le cadre d'une grande cérémonie de prière pour la paix. Enfin, l'engouement et la mobilisation de toute la sous-région qu'a suscité votre voyage en Côte d'Ivoire prouvent à nos yeux et à la face du monde votre importance et votre dimension véritablement universelle. Mesdames et messieurs, nous remercions très chaleureusement l'association Ansardine de la Côte d'Ivoire pour avoir réalisé à Bouaké un bel édifice servant de résidence pour notre très cher guide. Nous saluons vivement son initiative d'organiser le Mawlud 2020 en Côte d'Ivoire. Nous comprenons parfaitement l'invitation des autorités ivoiriennes pour surseoir la célébration du Mawlud en raison des impératifs de sécurité qui prévalent dans la sous-région. Nous terminons en disant « Vive la paix dans le monde, vive Cheikh Ousmane Madani Haïdara, bienvenue au Mali ». Merci. Voilà, Seydou Traoré ka laseli bakuruba kɛra min ye ka Zamzameyu bisimila Mali kɔnɔ a ka denbaya la a seginnen ka na ɲumansegi Ala k'o nɔgɔya a ye a labanna ka jira k'a fɔ bi in na silamɛya dɛmɛtɔ Ansar b'a dɔn k'a fɔ silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ka baaraw tɛ baara nɔgɔn ye bilen k'a sababu kɛ san o san maa ba yirikaw de b'u kunna Mali kan ka Mawludu ɲɛnamaya Zamzameyu kɛrɛfɛ o tɛmɛnen kɔfɛ a tɛ kalo kelen bɔ Burkina Faso jamana ɲɛmaaw ye wele bila ye bani mɔ k'i ka taa fara alimamilakaw kan ka jɛ ka Ala welew kɛ o sen bɛ mɔɔw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la k'i kunbɛn Burkina jamana kɔnɔ wa fɔlen k'i bɛ taa kunu wari fana o wulikajɔ kelen de fana kun kɛra kanubaw fɛ fa bɛɛ lajɛlen la o b'a jigiya olu k'a ye k'a fɔ Zamzameyu ko tɛ Mali ko dama ye bilen diɲɛ maa ko de do sa i ko bɛ bɛɛ lajɛlen de la diɲɛ kɔnɔ k'o kumana k'u bɛ foli ni waleɲuman dɔ lase silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ma kunu wari o min ye dagabanaso in jɔ e Zamzameyu tɔgɔ la k'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka foli ni waleɲuman dɔ lase kunu wari ma ɲɛmaaw fɛnɛ ma olu minnu ye a lajɛ ka Mawludu bɔ a mɔ ka sabu kɛ lakana ko gɛlɛya min bɛ dafɛ jamanaw la
ko u y'o fɛnɛ faamu u bɛ a ɲini dali masa fɛ basigi o ka kɛ diɲɛ fan tan naani bɛɛ lajɛlen la e yɛrɛ ala ka u ni e ɲɛ mɛn ɲɔgɔn na zamzami yo nin kɛra a nanzarakan la kumabaw ye minnu lasira an bɛ kɔrɔfɔ di maa min ma o ye surakata salamantaw ye silamɛya dɛmɛtɔ ansar ɲɛmayasoba fédération ansardin fadi ɲɛma tɔgɔ la ni o ye adama sanogo ye ale bɛna laseli kɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An b'aw bɛɛ fo ni silamɛya ka foli ye n'o ye ala ka kisi ni ala ka nɛɛma ni ala ka barika ala k'o jiri an bɛɛ lajɛlen kan. An bɛ foli fɔlɔ an karamɔgɔ ra Seyid Selu Sumani Wadana Aidara an b'a fo ka barika la ka dugawu kɛ a n'a bɔnnaw sijan ani kɛnɛ ani labanko ɲuman ala k'o d'u ma. An nisɔndiyalen don kɛnɛ kan yan bi wulada nin na ni an seginni ye ka na Mali kɔnɔ ka na an karamɔgɔ bilasira faso la. Komi aw bɛɛ b'a kalama cogo min na an balima ivoiriyɛnw ansaru tun ye labɛn kɛ ka an karamɔgɔ wele k'a fɔ k'u ye so dɔ buwake karamɔgɔ ka na ɲɛ da so kan ka so dayɛlɛ ka d'u ma o kɔfɛ ka na lɔ Abijan ka dugawu k'u ye mɔlidu dugawu kalan k'o k'u ye nka ala sɔnna an sera buwake so dayɛlɛla a dayɛlɛla ni kɔrɔta ni wasa ni bonya ye nka min ye mɔlidu dugawu ye komi aw bɛɛ b'a kalama sous-région ka sécurité kama o bilara wagati nataw ra faamaw y'a ɲini ko k'a bila wagati nataw ra an karamɔgɔ jɛnna n'a ye an karamɔgɔ jɛ ɲini bɛɛ lajɛlen silamɛw bɛɛ fɛ silamɛw fana bɛɛ jɛnna n'a ye k'a fɔ ko k'a bila wagati nata kan so dayɛlɛ ala barika la o sera ka kɛ so min dayɛlɛla aw yɛrɛ y'a ye a fɔra bɛɛ ɲɛna ko so ye 100 000 ye nka bɛɛ b'a kalama so nin lɔra yɔrɔ min a dugukolo yɛrɛ 200 000 yɛrɛ t'a sɔrɔ donc o b'a yira k'a fɔ so min lɔni bɛ kɛnɛ nin kan n'i y'a valeur yɛrɛ ta ɲɛma ka fara dugukolo kan a bɛ 500 000 bɔ donc ola vraiment nisɔndiyalen don an bɛ Côte d'Ivoirekaw fo dan tɛ foli min na an tɛ se ka foyi fɔ fo ka ala fo ka ala barika la ka an karamɔgɔ yɛrɛ fo ka dugawu kɛ an karamɔgɔ ye sijan ani kɛnɛya ala k'o d'a ma karamɔgɔ nisɔndiyara a ye foli kɛ buwake a ye dugawu kɛ Côte d'Ivoire bɛɛ ye ka dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ ye buwake ye an ɲuman seginna ka na Mali la hɛrɛ la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kunbɛlikɛlaw an b'aw fo dan tɛ foli min na an karamɔgɔ ma jɛ ni kunbɛli ye cogo si la k'u bɛ taa kunbɛli kɛ a ko ma jɛ ni kunbɛli ye k'a bɛ kɛ sababu ye ka dugukɔnɔmɔgɔw tɔɔrɔ ka dugukɔnɔmɔgɔw degun bɛɛ kumana nka vraiment kanu ye kanu le ye nin tɛ dɔwɛrɛ nin tɛ foyi yira an na an b'an karamɔgɔ fɛ nin b'o le yira an na a sara b'ala bolo ala k'aw sara ni hɛrɛ ye mɔgɔ o mɔgɔ ye nin baara nin kɛ an b'a ɲini ala fɛ a kɛra ka degun o degun sɔrɔ ala k'a bɛɛ wuli Mali yɛrɛ ala ka bɛn don a kɔnɔ ala ka kelenya don a kɔnɔ ala ka bɛn don diɲɛ bɛɛ kɔnɔ ala ka kelenya don diɲɛ bɛɛ kɔnɔ an karamɔgɔ k'i fo bureau international tɔgɔ la an ka président international tɔgɔ la Adama Sanogo Côte d'Ivoirekaw nisɔndiyara fo ka s'a dan na o k'u b'i fo k'i barikala ko ni ala sɔnna ma ko Abijan so min bɛ lɔra ye ko o ye buwake ta ni ɲɔgɔn caman le ye ko ni ala sɔnna tile 2 na o bɛn'o labanw kɛ k'i wele ka n'o dayɛlɛ ni ala ka jɛ ye o la an b'i fo ka barika la ye ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma an nisɔndiyara ala dangara n'a ɲuman ye a kɛ to min kan sɔli ala rasulul karim salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh ka taamaɲɔgɔn bɛɛ fo ka barika la bɛɛ ye. Surakata salamantaw ale tun bɛ ka kuma Elhaji Adama Sanogo nɔna ka sabu kɛ Adama Sanogo kuma se ka don yɔrɔ sɔrɔ jama caya fɛ an kun sina ka a kɛ ten nka Elhaji Fadi ɲɛmaaba yɛrɛ sera kɛnɛ kan Elhaji Adama Sanogo an bɛ kɔrɔfɔ d'a ma Elhaji Adama Sanogo Fadi ɲɛmaaba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولا أمي على تانو كلا بركاته كلا ولينا دون كان نمان كسيني على فكرة أنكو دي محمد كان كدوو كان غاسوا بويماي أسير شريف عثمان مدن هيدرا شيجان كنيان لبان بويما على كدي أكرم موما Ola kuma janti an fɛ comme président ye kunnafoniw di ka ban min ye lafarow ye foli dɔ bɛ yen ka a di bɛɛ lajɛlen ma k'an karamɔgɔ fo k'a barika da ka yafa caman ɲini a fɛ sabu taama ye jadi min na ala ma nɔgɔya tiɲɛ yɛrɛ la a ka gɛlɛn dɔɔni o la ala sɔnna an taara hɛrɛ la ka sigi hɛrɛ la
an b'o foli bila an karamɔgɔ ye a n'a ka denbaya ani a nɔfɛtugubaga bɛɛ min ye a bilasiralikɛlaw ye ka yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ mɔgɔ ye tɔɔrɔ sɔrɔ nin tagamani na o kɔfɛ an y'a président ye